kojugu ba de kɛ wallahi kojugu min tɛ se ka lakale e yɛrɛ ka ta ka den ɲɛ kɔrɔ n'a fɔra ni jamaba in cɛ la mɔgɔ wɛrɛw bɛ na sigiɲɔgɔnw bɛ yan nɔ hali e balima wɛrɛw bɛ bɔ kɔfɛ ka na tuguni e ye min ta ka kɛ k'i balimakɛ sɛgɛrɛ e kan ka nin kɛ yan silamɛya yɛrɛ la e kan ka nin kɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la e ka nin man ɲɛ wa a ma diya ne ye bi fɛnɛ ni ye mun ko ye ha mɔgɔ wɛrɛw ka nin kɛ e kɔrɔkɛ la o ka bɛn cɛ ma mais e yɛrɛ fɛnɛ ka nin k'a la tiɲɛ na i ye nin kɛ a ma diya n ye dɛ wallahi i kun ka kɔrɔ nin ko ninnu ma n'a fɔra e de bɛ misiri la kuma bɛɛ su ni tile e bɛ seli la mais e bɛ ka ko min ta ka kɛ k'i balimakɛ sɛgɛrɛ nin jɔn de bɛ sɔn nin ma han a ma diya n ye dɛ wallahi Fanta i bɛ n ka samaraw ko ka bila nin ta ka na yan n kana sɔrɔ n ka samaraw ko la Lamine baby. Lamine kia. Lamine boya. A foko Lamine ka boya. Ibrahim. Fanta ngi ka foko Lamine ka boya ni te ko wɛrɛ fɛ. Lamine bɔra. I ni bere yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na sabali. Fanta. Lamine ye tɔɲɔ min da ne kan bi. Lamine ye lamaloyali min da ne kan bi. A kɛra i ɲɛna. Donc bɔ ni Lamine cɛ a fɔ k'a ka bɔ yan ka na. Ibrahim. I b'i jo kan. Wa i mana fɛn o fɛn kɛ nin ko in na i ta ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ ye tiɲɛtigi ta de ye. Wa jo ye jotigi ta de ye. Ne b'i deli Ala ni kira kama. Balimaya min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ. Sinji min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ i ka sabali k'i bolo da i dusu la. E ni e ye nin ta i dɔgɔkɛ kama sisan sigiɲɔgɔnw bɛna mun de fɔ han u tɛna n'a fɔ k'i balimakɛ bugɔ de nin kama. Fanta. Sabali sa. Fanta. Lamine ye sigiɲɔgɔnw lajɛ ka sɔrɔ ka lamaloyali da ne kan wa? I b'i jo fɔ wa? Lamine ye sigiɲɔgɔnw lajɛ ka sɔrɔ ka ne lamaloya wa? A m'o kɛ wa? Fanta. B'i deli. Komi Lamine tɛ yan. Komi Lamine tɛ yan n tɛ kuma caman kɛ tuguni. Don so kɔnɔ. Du papier min bɛ yen don i k'a ta ka ca. Kɛlɛ man di. Bila problème na sa ne tɛ se k'o. Fanta k'i ka don so kɔnɔ. Ibrahim sabali Ala ni kira. Fanta don so kɔnɔ. Ibrahim sabali Ala kama. Fanta ka du papier ta ka ca. Fanta. Fanta. Du papier ta ka ca ha. Fanta ko tɛ a ta ka ca. Lamine bɛna dɔn ne ye cɛ min ye. Fanta, ini ciga di sala. Ayo te foli ko. Wala de Fanta, ni ɲɔgɔn caman bari kun bɛ ne bolo. Nka ne dɔgɔninw de nana ta ka taga n'a ye. N bɛna fɔlɔ. Ami, hakɛ to de. I ti ɲama wa? Walayi. Sɔgɔmaden na n burankɛ de nana du papier minɛ ne bolo yan nɔ. E dun bɛ Lamine ka ko dɔn. N b'i deli Ala kama. Bɛɛ b'a dɔn ko muso tɛ dɛsɛ cɛ la. I ka ɲama i k'a deli a ka papier in lasegin. Sinon ni Lamine bɔra dugu kɔnɔ ka na sɔrɔ nin ko in bɛ yan dɛ. A bɛ kɛ baara in ne bolo dɛ. Fanta, tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka n da don o la. Walayi. Ami. Balimamaw ka ko de don. An k'a to tan. Ne bɛ taa ka na fɔlɔ. Ne bɛ segin. Aodo. Ça va, mamie? Ça va. Bien. Ni y'a essayé an bi, n nana bonya ma seli la. Ni ko ɲagalibagatɔ ma k'an ka taa tasuma fifa. N'a daji m'a faga, a n'oji b'a faga. I ni ce yɛrɛ i layidu ta ne y'a dafa. Ne n ka tablette ye. Mami, vraiment n diyara n ye. Denmisɛnnin min bɛ se bonyamasegin la, mɔgɔ kan k'i jigi da o kan. Ne de y'a f'i ye n ko ni passera ka taa 6e de la n ko n bɛ tablette san ye. Wa n m'a san ye dɔ wɛrɛ foyi kama dɛ, walasa i ka se ka kalan kɛ.
I ka sigi ka leçon tire t'a la. Kana na tablette ni TikTok kana walima video filana no o mandi. Aka karamɔgɔw t'a fɔ an ɲɛna ko ni muso kelen kalana ko ye dugu bɛɛ de kalalen. I jilaja. Y'a mɛn? Y'a mɛn. Courage ta. Tala Dambele, i ka tablette sanni tɛna kɛ fu ye. O bɛ diya n ye trop. I ba bɛ yan? A bɛ. Bien. I tɛrɛ bɛ n ka foli f'a ye. A b'a mɛn. Ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. Ok, k'a mɛn. Ne bɛ ladiya. Ah, ne ye mun fɔ ne yɛrɛ? Mun ye kɛ mɔgɔ marabalen? Han? E bolo ko mun de don? E bɛ tɛmɛ ni cɛkɔrɔbatɔ la hali k'an fo. M'o kuma f'i ɲɛna i b'i ta kɛ manamanakan fɔ ye. Ni ye foli kɛ ne la. E mun foli kɛ? E ye mun foli kɛ? Mun de bɛ yen? I den ma mara. A ye mun kɛ? I den bɛ tɛmɛ ne cɛkɔrɔbatɔ sigilen na a tɛ n fo. M'a wele n ko karisa mun i bɛ tɛmɛ na i ma n fo. K'ale ye foli kɛ. Han? Ne ye den juguya foli kɛ ne b'o mɛn cogo di? Ni ye foli kɛ yɛrɛ o ma ne laminɛ. Atu, kuma bɛ ka fɔ cogo min n'o de don walayi cɛ foyi t'i fɛ. E ye mɔgɔ marabali de ye. He, a b'i fɔ mun na? A tɛ n fɔ mun na? I ka foli juru de b'a la. He, nin ka k'a fɔlɔ n'a laban i k'i tɛgɛ sen den ma i y'a faamuya. Ah bon? A t'i ka mara la yɛrɛ. Su kora kuma bɛɛ k'an bɛ fili an dayɔrɔ ma. N k'i tɛgɛ ka na s'a ma tuguni. Ne tɛgɛ sera a ma e bɛ mun kɛ? Ne e cɛ e k'i tɛgɛ s'a ma. Ne tɛgɛ sera a ma e bɛ mun Ne kɛ? ko ni e cɛ e k'i tɛgɛ s'a ma. Ne tɛgɛ sera a ma e bɛ mun kɛ? Ne ko ni e cɛ de e k'i tɛgɛ s'a ma. Mami i jɔ. N'i ye cɛ i tɛgɛ s'a ma. Ne tɛ n tɛ e fɛ. E tɛ se k'i ta ne fɛ. Sabula ne ye fɛn fɛn bɛ baara Wallahi ne bilahi la. ne fana tɛ kuma caman kɛ. N taatɔ la filɛ nin ye, n bɛ taa convocation tigɛ ka d'i ma san. I b'a fɔ k'i jamanen don, i ye mɔgɔ tere jugu de ye. E fa de ta ma kɛ polisi so ya? Ta. I t'i bɔ ne da la, i ni cɛ bɛɛ tɛ kelen ya. Sama haramuyalen ninnu. N b'i deli Ala kama na. E filɛ ka min kɛ nin sa k'e bɛ taa convocation tigɛ. N b'a tigɛ. Nin ye denmisɛnnin ko de. Nin bɛna taa laban fɛn o fɛn na an si t'a dɔn. A bɛ den bɔ, a b'a bɔ mun na? A b'a ka mara de la. I denw tiɲɛ wɛrɛ ɲɔgɔn wɛrɛ tigɛ Ala yɛrɛ de kama n'i deli sabali. I bolo da i dusu la. I ka nin ko in bila ka tɔ. Ala yɛrɛ de kama. Dambele, ne ma min faamuya ne na o na k'i ka wari jan i b'a fɔ ne ɲɛna ko ne ka taa wari minɛ muso la. F'i k'a dɔn muso in nana sɔrɔ an ka balimaya la de, n'a diyara o bɛ yan n'a goyara o bɛ taa. N bɛ n kale Ala de la bi ta kɔ bi ta ɲɛ ni ne y'i deli wari la n'i ko ne ka taa minɛ muso la ne tɛ taa minɛ. Awa. Fo ka taga diɲɛ wuli ne tɛ n balima labila muso ye cogo si la. E ma balimaya nafa dɔn nka ne b'a nafa dɔn. Aw ka ko ka bon ne muso bolo cogo min na ni Ala tɛ maa si t'a dan dɔn. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna kana na ko in miiri ka t'o fan fɛ. I ye n ka kuma faamuya? Ne bɛ na fɔlɔ. Ni Orange Money k'i kun. Atu. I ye denmisɛnnin de ye. Da ma ɲi denmisɛnnin ma. Lamini mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye. A kɛra mɔgɔ jugu de ye o. A kɛra maalankolon de ye o. E ka mɔgɔ dɔgɔya ta ye. E yɛrɛ ye nin min kɛ sisan, nin ye ko kɛta ye. A lajɛ i tanti ni a bɔra ka ko min kɛ sisan. Fo ka polisi la taga bɔ a la. N'i ma nin dabila n tɛ denmisɛnnin baara ye dɛ. Ne bolo e nalen don bɛn kama mais ni e bɛ ka nin ko sugu ninnu kɛ, tiɲɛna nin man yɛrɛ. Kana sɔn ɲɔgɔnna wɛrɛ ma i y'a mɛn? Tanti, ne tɛ fɛ ne ta ka s'i ma. Da ma ɲi denmisɛnnin ma o cɛ.
mais juguya fɛnɛ ma fɔ. Fanta! Fanta! Non. Ne ka papier ninnu ɲagamin la a kɛra cogo di? N ka du papier bɛ min? Ne ma foyi kɛ walayi. E ma foyi kɛ mun? A n ka papier bɛ min? N burankɛ nana ni bere ne kama diyagoya la ko fo ne ka papier ta ka d'a ma. Fanta, e sɔnna ka n ka papier ta ka d'a ma? E bɛ ne ka du papier ta ka d'a ma mun na? E bɛ ka du papier de fuga den ma mun de la? K'a ye bugɔ. A ye bugɔ cogo di? Est-ce que i t'a sara la? Han? Ayi ayi. Kana ala ka ma kana na taga deli foyi la bilen. Mun fa bɛ min? Mun fa tɛ wa? Sabali sa. I tɛ. Filɛ. Ni ci. N ka du papier min fa. N ka du papier ta i k'a ja. Tɔnɔ mɛ min f'i ɲɛna kana n'i kunkolo kalaya kuma sugu dɔw ma sa i b'a kalama kɛ ala ye dɔw yɛrɛ de da kɛlɛ kama. Walayi n denmuso. E ɲɛmɛrɛnin yɔrɔ i t'i da don ko la ko min b'i ka sira la. Han e nana du ci de kama yan. N'i ma mara ne b'i mara yan malankolo bilalen filɛ nin ye. N fa dɔ kɛ n ka papier ta ka ja. A bila i kunna k'a fɔ en tant que i bɛ du nin kɔnɔ i b'i ka du de kɔnɔ. Cɛ si tɛ yen min bɛ se k'a fɔ k'a b'i bɔ du nin kɔnɔ. I y'a faamu? Yan y'i ta de ye. Yan b'i sagoya la waati o waati ka d'i ye fɛn o fɛn ka d'i ye a kɛ du nin kɔnɔ ale de ko. I y'a faamu? Nin bɛɛ ye nɔ de ye. Tɔnɔ Lamini n bɛna min f'i ɲɛna fo cɛ k'i jɔ a cɛ jɔyɔrɔ de la. N bɛna min f'i ɲɛna fo cɛ k'i jɔ a cɛ jɔyɔrɔ de la. N fa n bɛ n kale ala la n'i ma du in papier diyan n'i ma polisiw wele ka nin kama i k'a fɔ n ma du ɲɛmɔgɔden tatɔla filɛ nin ye. E bolo ko. Kana polisiw wele dɛ. Taa polisiso ta i kana jɔ da la yan. Kɛnɛ de ye papier minɛ. Nin bɛɛ ye e nɔ de ye Fanta. E ye muso jugu de ye. N fa a ka di ye cogo min na dɛ. N ye du papier copie fɛn fɛn ka di i ye a k'a la. A kɛra copie tuguni yan. Copie de don. E sɔnna ko copie don. Munna e bɛ ka wo ci ta i b'a fɔ ko wulu fatɔ. O tɛ i ɲɛ sira la. I yɛrɛ bila bɛɛ la sa. O t'i ɲɛ sira la. O t'i ɲɛ sira la. Caman tɛ yen o. Sabali sa. Ne bɛ ka sɔrɔ. Kuma bɛɛ fali n'a den bɛ ɲɔgɔn kɔ. Aw ka dɔ k'o la. A taara den. Lamini Oui, chérie. ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka laɲini dɔ y'i fɛ o. Ok, n kulo b'i la. Awa bɔra ka kuma min fɔ sisan nɔ a ye cɛ de fɔ balimaya ka gɛlɛn kojugu ni mɔgɔ min b'a faamu dɔrɔn de o b'a faamu wa balimaya bɛ fɔ larusi la i ka wari min tun bɛ ne bolo mara la so kɔnɔ ne b'a fɛ ka wari ninnu d'i ma i k'a kɛ ala n'a kira kama i k'a minɛ i k'a bila i yɛrɛ bolo kɔrɔ ka d'a kan ne kan ka kɛ kalalikɛla de ye ne man ka kɛ faralibaga ye ne bɛ bɔ an ka so don min kana yan nɔ o ladilikanw dama dama de fɔra ne ɲɛna hali n'i tun ye ne yɛrɛ k'i dɔgɔmuso ye a y'a faamuya cogo min na ne yɛrɛ tun b'a faamuya o cogo kelen de la. Sita. Furu sigilen don bɛnkan dɔw de kan nin ye ne yɛrɛ de ka laɲini ye k'an ka nafolomafɛnw t'i bolo hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan ne dɔgɔnin ka nin kuma in kana n'a to i k'a fɔ k'i bɛna ne ka nafolomafɛnw bɛɛ to ne ka bolo kan ne dalen nin la ye wa ne b'i fɛ kojugu. Damini ne b'a dɔn pɛrɛ nɔgɔ fosi t'i ka fɛn na nka ni bunahadamaden dɔw ma faamuyali kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka fili don anw ni ɲɔgɔn cɛ o de kama ne ye nin fɔ. I kɛ pewu i hakili latigɛ